آية الفنادة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi araba su ye, hijiriya 1442, shaharu sawal, min ye hijira san kalo 10 na, bi su in ye 21 na ye. Miladi nasaraw ka jate 2021 san kalo 6 na, bi su in ye o 2nan de. An bɛ Dawudabugu Masjid Razaq, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك إلى آخر الآية. Kunu aya min tɛmɛna, an ko Ala ye adamadenw hakili jigin, Ala ye fasamanca min kɛ u fa ye, min ye Adama ye. Ala yɛrɛ ye Adama da ni a bolo ye, ka nin fiɲɛ ka k'a la, ka malikɛw yamaruya k'u ka sujudu bi a ye. Malikɛ bɛɛ ye sujudi bi fo Ibulisa, ale ma sujudi bi. Ala ye Ibulisa ɲininka ya. Qala, Ala ko: ma mana'aka allan tasjuda ij amartuka? A ko Ibulisa, mun ya e bila la tuma min ye yamaruya ko ka sujudi bi? Ibulisa, min y'a to, mun y'a to i ma sujudi bi? Mun y'a to i ma sujudi bi tuma min ye yamaruya? Qala, Ibulisi ko: ana khairu minhu, ko ale kausa Adama ye. Ibulisa ko min y'ale bali n'a ma sujudi bi Adama ye, ko ale kausa ye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. I ye ne da ka bɔ tasuma de la, i ye Adama da ka bɔ bɔgɔ de la. Bunkasiru ko, a ko Ibulisa bɔra malikɛw cɛ la k'a kɛ a dama ye ka ba ka sujudi malikɛw cɛ la. A ko nin de kosɔn a kɛra ɛwa danfɛn ye min jigi tigɛra ka bɔ Ala ka nɛɛma la. Falihaja ubulisa min rahmati ay aisha min rahmati. Nin de kosɔn Ibulisa jigi tigɛra Ala ka nɛɛma la. Fa aqta qabbahu Allah, Ibulisa katawura Ala ka wa qabbahu Allah, Ala ka tiɲɛ a katawura fi qiyasihi. Ibulisa ye qiyasu min kɛ, a katawura, a ye kuma min kɛ fo a kataro o la. Tuma min ale y'a yira ko tasuma ka wusa bɔgɔ ye, tasuma ka lahala ye bada, a bɛ giri de sabati t'a ye, a bɛ janini de kɛ, a bɛ tiɲɛli kɛ. Dugukolo fana, bɔgɔ fana, sabati de bɛ ale ye, ale sabatilen de don, a ma fantilen don, a sabatilen don, falenfɛnw bɛ bɔ a la, hɛrɛ caman bɛ bɔ a la. Ibulisa katawura o yɔrɔ la. Mɔgɔ fɔlɔ min ye kiyasu kɛ ni kiyasu in tiɲɛna a bolo, o ye Ibulisa ye. A ka tawura o yɔrɔ la. Ani fana a ye yɛrɛmajamu min fana kɛ, Ibulisa ka tawura o yɔrɔ fana la. Ala ko: wala tuzakku anfusakum. Huwa alam biman ittaqa. Ala ko a kana yɛrɛ majamu, a kana yɛrɛ tanu. Min bɛ siran Ala ɲɛ, Ala de b'o dɔn. Ibulisa y'a yɛrɛ tanu ko ale ka wusa Adama ye, a ka tawuraw fana la. Bon, Ibulisa ka tawura fana, ale taara Ala ka fasamanta in de fɔ ko tasuma ka wusa bɔgɔ ye. A ɲinana Ala ye Adama dali min kɛ n'a bolo ye, a ɲinana o yɔrɔ la. Ala ye Adama dani a bolo de ye, a ma e dani a bolo ye. Ibulisa ɲinana o fasamanta yɔrɔ la. Tuma min a y'a yɛrɛ fasamantiya Adama kan ko ale ka wusa Adama, ale dara ka bɔ tasuma de la, Adama dara ka bɔ bɔgɔ de la, a ka tawura. Hari n'a y'a sɔrɔ Ibulisa ka wusa Adama ye, tant que Ala ka ɲamarukan nana, kuma tɛ. Ni Ala de ye ɲamariya, kuma tɛ. O de y'a to ko a ye kiyasu min kɛ, kiyasu tiɲalen don. Alqiyasu ma nasu fasidun al-itibar. Dɔnnikɛbaaw ko n'i ye kiyasu kɛ k'a sɔrɔ nasu bɛ, ko o ye kiyasu tiɲalen de. Donc o de ye Ibulisa sɔrɔ. Donc nin y'a yira n na, Kuranna aya fule k'a yira Ibulisa dara ka bɔ tasuma de la, Adama dara ka bɔ bɔgɔ de la. Ciden ka hadisa sahara ka Musilimu kɔnɔ, ciden ko khuliqatil malaikatu min nuri, a ko malikaw dara ka bɔ nɔɔrɔ de la. Wa khuliqa iblis min marij min nar, ko Ibulisa tasuma kami, awa kuluru ɲagamilen, ko Ibulisa dara ka bɔ o de la. Wa khuliqa Adam mimma usifa lakum, Adama dara ka bɔ fɛn n'Ala yɛrɛ min mankuta aw ye Kuranna kɔnɔ. Ahan. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال ala ko Ibulisa ma fahbit minha, i ka Ala sɔsɔ min filɛ nin ye, i ka Ala sɔsɔ in kosɔn ani i ka bɔli kosɔn Ala ka ɲamarukan na, bɔ sankaba la, bɔ sanfɛla in na, i ka jigin duguma. Bɔ sankaba in na, i ka jigin, i ka jigin duguma, i ka Ala sɔsɔ kosɔn ani n'i bɔra Ala ka ɲamarukan kɔnɔ, o kosɔn e ka jigin ka bɔ sanfɛ. Fahbit minha, i jigi ka bɔ sanfɛla la. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, a tɛ bɛn i ye i k'i yɛrɛ bonya sankaba in kɔnɔ yan. A tɛ daga i k'i yɛrɛ bonya yan, i jigi. A tɛ daga i ka to yan k'i yɛrɛ bonya, i jigi ka bɔ yan. Fakhruju, bɔ sankaba in na, i ka jigi duguma. Innaka mina sakhirina, e bɛ jate mɔgɔ danfɛn dɔgɔyalenw de la. Danfɛn minnu dɔgɔyalen don Ala fɛ dɛ, e bɛ olu de la. Donc Ala y'i Ibulisa ɲamariya a ka jigi ka bɔ sanfɛ a ka Ala sɔsɔ kosɔn. A ko a tɛ daga ka yɛrɛ bonya kɛ k'a to sanfɛla in na. Donc a ka jigin, a bɛ danfɛn dɔgɔyalenw de la, minnu dɔgɔyalen bɛ Ala bolo. قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين. Bɔli min filɛ nin ye, i y'a dɔn tafsirikɛlaw ka kuma fila b'a la. Dɔw ko ko Ala ko Ibulisa ka bɔ alijanna de kɔnɔ, tafsirikɛla caman b'o kan. Dɔw ko Ala ko a ka bɔ sanfɛla de la ka jigin. Tuma min nin kɛra, Ibulisa yɛrɛ y'a dɔn ko ale halakila sisan, halaki y'ale sɔrɔ. A y'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka makɔnɔni kɛ ale ye fo ka taa sa ka kunu dɔn. Kala Ibulisa ko anzuruni ila yawmi yub'asuna, a ko Ala makɔnɔni kɛ n ye ka taa don ma, don min n'i bɛ mɔgɔw kunu. Ala fana y'a jaabi. Mais Ibulisa y'a laɲini saya kana ale sɔrɔ dɛ, ale ka to diɲɛ kɔnɔ fo kununi ka kɛ, ka to diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔw ka kunu k'ale to diɲɛ kɔnɔ, k'a to ɲɛnamaya la, a tɛ sa. Wa Ala ma o kɛ dɛ. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko ila waqtil ma'lum, a ko n bɛ makɔnɔni kɛ ka taa wagati de, wagati min dɔnnen don, min ye fiɲɛli, ewa Israfilu ka fiɲɛli fɔlɔ buuru la. Ibulisa bɛ makɔnɔ ka t'o de la. Ni Israfilu ye fiɲɛli kɛ buuru la ni diɲɛ wulili ye, danfɛn minnu bɛ sa, Ibulisa bɛ ye olu kɔnɔ, a bɛ sa. O kɔfɛ ni fiɲɛli filanan kɛra, a bɛ wuli ka fara danfɛnw ka kiyama kɛnɛ kan. Mais ale tun y'a ɲini a ka to diɲɛ kɔnɔ de fo sa ka kunu don, a kana sa. Mais Ala m'o k'a ye. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. قال ala ko Iblisa ma innaka minal munzarina, awa ko e bɛ makɔnɔli mɔgɔw la, n bɛ mɔgɔ minnu makɔnɔli kɛ fo ka taa diɲɛ wuli laban, i bɛ olu la, i bɛ olu la. Makɔnɔli bɛ kɛ danfɛn minnu ye n'u bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo Israfil ka furu ewa buru fiɲɛli fɔlɔ ni diɲɛ bɛ wuli n'a ye, e bɛ olu la. Makɔnɔli bɛ kɛ danfɛn minnu ye fo diɲɛ laban, i bɛ olu la. Qala Iblisa ko fabima aghwaytani, a ko ala ye ne filili min kɛ, ka ne fili tɛ, ka ne halaki tɛ, o sababu la dɛ, la aqudanna lahum sirataka almustaqima, n bɛ sigi adama e ye ne halaki ka ne mangoya k'i halaki k'i fili ni adama min sababu ye dɛ, n bɛ sigi n bɛ ewa n sigi o adamadenw, n bɛ n sigi u n'i ka sira tilenlen ni ɲɔgɔn cɛ, n bɛ sigi u n'u ka sira tilenlen ni ɲɔgɔn cɛ, u tɛ sira sɔrɔ ka taa i ka sira tilenlen ma. Ni Iblisa bɛ sigi u ni sira tilenlen ni ɲɔgɔn cɛ, u tɛ sira tilenlen in sɔrɔ. N b'u fana fili, u fana halaki, u fana ka halaki, u ka lajaba komi ne halakira cogo min, parce que ne halakira, ne filila n'u u fa sababu de, fo ne fana k'olu fana fili, n ka sigi u ni sira tilenlen ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم، وكفي بوليس أكو مبينا أدم الدوما مبينا نيو نيفلا ويه k'u fili ani u kɔfɛlaw. A sabatira Ibn Abbas bolo min bayna aydihim fa min qibali dunyahum, maana n bɛna u fɛ, n bɛna u ma diɲɛ fanfɛla la ka diɲɛ masiri u ɲɛ kɔrɔ, k'u kɛ diɲɛ denw ye ka diɲɛ masiri u ɲɛ kɔrɔ. Ko min bayna aydihim wa min khalfihim fa amuru akhirat fa amuru akhiratihum, aw min khalfihim u ka lagara ko fana, n bɛna n'u kɔfɛla ye k'o ye mun ye lagara, k'u ɲina lagara kɔ, ka baara kɛ lagara ye, ka baara kɛ ewa sakakunu don ye, n b'u ɲina o fana kɔ. Ani aymanihim fa min qibali hasanatihim, n bɛna ni u kiniw fana ye, o ye mun ye k'u fari faga baara ɲuman kɛli la, n b'u ba baara ɲuman in fana kɛli la, o ye u ka kiniw fanfɛla ye. Wa an shama'ilihim, an samailihum o ye mun ye u numanw fanfɛla fana, baara jugu ni ala sɔsɔ n b'o de ɲɛ masiri u ɲɛ kɔrɔ, k'u bila ala sɔsɔ la. Ibn Abbas a ye ninnu tafsiri nin cogo la. Iblisa ko summa la atiyannahum min bayni aydihim, n bɛn'u ma n'u ɲɛfɛlaw ye ka diɲɛ masiri u ɲɛ kɔrɔ, wa min khalfihim k'u ɲina lahara kɔ, wa ni aymanihim ko u fari faga baara ɲuman kɛlenw la, wa an samailihim ka baara jugu masiri u ɲɛ kɔrɔ. Tuma min Ibn Jarir ye ninnu tafsiri, a ko laɲini yɛrɛ dɔrɔn, Iblisa ko ale bɛna hadamaden kɔni a bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni fan fa ye, ale bɛna ni o yɔrɔ o fa in ye ka a bali hɛrɛ in kɛli la. Hɛrɛ in kɔni a bɛ hɛrɛ in kɛ ni fan fa ye, ne bɛna ni o fa in ye ka bali hɛrɛ in kɛli la. Ka taa da to ko tanu bɛ ala ye, Iblisa m'a fɔ ko n bɛna ni u ka sanfɛla ye, a ma se ka don i ni ala ka nɛɛma cɛ. A ma fɔ n bɛna ni u ka sanfɛla ye ka don ni ala ka nɛɛma cɛ, a ko tanu bɛ ala ye tuma min Iblisa ma hadamaden sanfɛla sɔrɔ ka don i ni ala ka nɛɛma cɛ. قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. قال ala ko Iblisa ma ukhruju minha majmuman madhura, a ko Iblisa e ka bɔ sankaba na, o bɛ tafsirikɛlaw dɔw ka kuma e ka bɔ arijanna kɔnɔ, i lagosilen, i gɛn ne k'i gɛn ka bɔ ne ala ka nɛɛma la. Madhura yɛrɛ majmuma, i lagosilen Madhura i gɛnɛ ka bɔ Ala ka nɛɛma la ani Ala ka hinɛ e ka bɔ i lagosilen ka bɔ sankaba in na ou bien arijanna la ani i gɛnɛ ka bɔ ni Ala ka nɛɛma la. Laman taba'aka minhum, i filɛ ka min fɔ ko e bɛ jɔ adamadenw ni sira tilelen cɛ, ko i bɛna ni u ɲɛfɛlaw ye, u bɛna ni u kɔfɛlaw ye, u bɛna ni kiniw ye, u bɛna ni numanw ye. Wallahi i bolisa n kalina ni ne Ala ye, ni adamaden tugura y'u kɔ, la mulanna jahannama minkum ajma'ina, ne Ala bɛ jahannaba fa i n'o hadamadenw bɛɛ la. Hadamaden tugura i kɔ, ne Ala bɛ jahannaba fa i ni hadamadenw na. A nana aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko i bolisa qala izhabu faman tabi'aka minhum. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko i bolisa taa e ka taa ni mɔgɔ o mɔgɔ tugura i kɔ hadamadenw na, fa inna jahannama jazaukum jazaa mawfura. Jahannaba de ye a bɛɛ ka sara ye, sara min b'aw lawasa, sara min b'aw bɔ, sara min ni a dafalen don n'a bɛ di aw ma. Wastafizidi man istata'ata minhum bisawtika, awa i bɛ se ka hadamaden fili n'i kan ye, a kɛ dɛ. Wa ajlibu alayhim bighaylika wa radhilika, awa i k'i ka sotigiw ani ka senna taamatigiw i k'u bɛɛ sama ka na hadamadenw ma. Washarikuhum fil amwali wal awlad, faru ka u ka nafolow la, faru ka u ka denw na. Wa idihum, lahidu fu d'u ma. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura, seytaane tɛ lahidu si di hadamaden ma fo a b'i marasa dɛ. O kɔfɛ Ala ko inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Mais a ko i bolisa ni Ala ka jɔnw, ni Ala fana ye jɔn minnu suganti an yɛrɛ ye, sira t'i bolo ka t'olu ma dɛ. Wa kafa bi rabbika wakila, i tigi wa Ala a wa sera hadamaden tangabaga ye. Donc i sini i bolisa ka kuma de filɛ nin ye ka taa hadamadenw ma. Mais Ala ko hadamaden ni tugura i bolisa ko jahannaba bɛ fa e ni i bolisa bɛɛ la, n bɛ jahannaba faw n'aw ye. Mais i bolisa ka filili min filɛ nin ye, Ala ka jɔn ɲuman, Ala ye jɔn minnu sugantiya ka minnu dabɔ Ala ka jɔnya kama, i bolisa tɛ se olu la, sira tɛ bolisa bolo ka taa olu ma. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ويا آدم، ألك آدم أسكن أنت وزوجك الجنة، تمام إبليس كنا كبو سانفي وبي كبو الجنة كنو. ألك آدم ما أكو آدم إني فرمسو حواو أو كشجر الجنة كنو. Dɔw b'a fɔ, dɔnnikɛbaaw dɔw b'a fɔ ko Adama ni Hawawu k'u tun bɛ arijanna min kɔnɔ n'u bɔra a la, k'o ni jannatul khulud an bɛ taa don arijanna min kɔnɔ ka don min kɔnɔ k'u tɛ kelen ye. Mais kuma sahali a bɛɛ de ye kelen ye. Arijanna min ni Ala ka jɔn ɲumanw bɛ taa don a kɔnɔ lahara ka don a kɔnɔ, Adama ni Hawawu tun b'o de kɔnɔ. U bɔra o de kɔnɔ ka na dugu ma. A ko i ni furumuso Hawawu a ye sigi arijanna kɔnɔ yan, fakula min haythu shi'tuma, arijanna yɔrɔ o yɔrɔ ka di aw ye a ye dumuni k'a kɔnɔ ni nɔgɔya ye. Wala taqraba hadhihi sajarata, mais Ala ye yiri dɔ yir'u la arijanna kɔnɔ, yiri in tɔgɔ ma fɔ dɛ. Ala ma yiri in tɔgɔ fɔ an ye, ciden ka tɛ ale ma yiri tɔgɔ fɔ an ye. Mais yiri kɔni da tun bɛ arijanna kɔnɔ, Adama ni Hawawu b'a dɔn. Ala y'o yiriw yir'u la, a ko nin yiri min filɛ nin ye, a kana nin dun, a kana gɛrɛ nin na dɛ, janko k'a dun. Mais arijanna fan o fan ka d'aw ye, a yiriden yiriden ka d'a ye, a y'a bɛɛ dun ni nɔgɔya ye. Yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye arijanna kɔnɔ, a ye dumuni kɛ o kɔnɔ. Mais yiri kelen min filɛ nin ye, a kana gɛrɛ nin na dɛ, a kana nin dun. Fatakuna mina zalimin, n'a ye nin yiri dun dɔrɔn a bɛ kɛ tɔɲalikɛlaw ye. N'a ye nin yiri in dun kɔni, a bɛ kɛ tɔɲalikɛlaw de ye, parce que a ye Ala sɔsɔ, a ma Ala ka ɲamarukan bato o la. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. فوسوس لهما الشيطان أو الشيطان آدم حواء أيوف لو وسواس أيه وسواس بلود سكون كنو ليبدي لهما ما أوري أنهما من سوآتهما pour u fila ka iri in dun iri in dunni laban na kɛ u ka fini mun b'u la finiw na bɔ u la u ka lebu na bɔ kɛnɛma pour u ka fini na bɔ u la u ka lebu na bɔ kɛnɛma hadamaden lebu bɔli lewura bɔli kɛnɛma ko jugu belebeleba de don depuis gale ko do ko min ka jugu kosɛbɛ ko man jugu n'a ye Ibulisa laɲini y'o de ye an fa Adama an'an ba Hawa arijanna kɔnɔ a y'u bila yiri in dunni la mun na pour parce que n'u ye yiri in dun a laban bɛ kɛ mun ye u bolo u b'u ka finiw bolo ka lewura bɛ bɔ wa a ma hari bi Ibulisa kalandenw fana ka baara bɛ nin de diɲɛ kɔnɔ ka bafɛnw kɛ ka filimuw dilan ka montagew kɛ ka fɛn o fɛn ye silamɛ jamanaw ye ani silamɛw musow kafiriw fana ka laɲini ye mun ye u ka lebu ka bɔ u bɛ na ni hakilinaw de u bɛ na ni mɛlifɛnw dɔ ye lamɛlifɛnw dɔ ye u bɛ na ni yelifɛnw dɔ ye ni silamɛdenw ye minnu ye ni silamɛdenw ye minnu lamɛn ni silamɛdenw yɛrɛ b'u ka lebuw bɔ i m'a ye dɔw ka tɛ se u ka kulusiw kɔrɔ sisan dɔw yɛrɛ silamɛdenw yɛrɛ tɛ u tɛ se u ka kulusiw kɔrɔ n'i ye kulusi dɔ fɔ i k'a bila a ka jigi de i ka lewura ka bɔ mɔgɔ k'a ye kojugu belebeleba de don kafiriw y'a dɔn ko dɔ de ko min ye kojuguba ye depuis kafiriw yɛrɛ ka karamɔgɔba Ibulisa a ka laɲini kɛra o de ka taa an fa Adama na n'an ba Hawa ka fɛɛrɛ tigɛ u ka lebu bɛ bɔ cogo min parce que lebu bɔli ye kojugu belebeleba de ko lankoloba kojuguba donc hari bi kafiriw b'o sira de kan silama musow lebu bɛ bɔ silama jamanaw la cogo min e ma i bɛ hari hijabu kɛlɛli la u bɛ hijabu kɛlɛ muso ka sutura k'a yɛrɛ sutura ka fini suturafiniw dɔn kafiriw b'o yɛrɛ kɔntoro la diɲɛ fan bɛɛ ɲɛw kana tugu dɛ hijabu kana don dɛ donc u bɛ na ni kɛcogo ni diɲɛ kanu dɔ ye ka musow bɔ duw kɔnɔ k'u bila kare kɔnɔnaw la k'u bila k'u fara cɛw ka baarakɛyɔrɔw la ka fini fara ka bɔ o la u ka karamɔgɔkɛ de ka laɲini don a ka hakilina don Ibulisa y'o de kɛ waqala Ibulisa ko ma nahakuma rabbukuma an hadihi sajara a ko a fila tigi ala a m'aw bali ni iri dunni na foyi kama illa an takuna malakayini maana li alla an takuna malakayini ala y'aw bali a fila bala kana nin yiriw dun de pour a kana kɛ malikiya fila ye arijanna kɔnɔ yan parce que n'a ye nin yiriw dun dɔrɔn a bɛ kɛ malikiyaw de a bɛ kɛ malikiya fila ye arijanna kɔnɔ ka fara malikiyaw kan yan bɔli t'a la tuguni donc aw tigi ala y'aw bali a kana nin yiri dun pour a fila kana kɛ malikiya fila de ye yan aw takuna min al-khalidina ou bien a fila filanan aw tigi ala y'aw bali a kana nin yiri dun li alla takuna khalidina pour a kana kɛ dumɛbagaw ye arijanna kɔnɔ yan Ibulisa ko n'i y'a ye a tigi ala y'a bali nin yiri la nin ko fila dɔ la kelen de don dɛ parce que n'a fila ye yiri in dun a bɛ kɛ malikiya fila de ye yan bon ala fana t'a fɔ a ka kɛ malikiya fila ye yan donc o de y'a to a ko a kana yiri in dun pour a kana kɛ malikiya fila ye yan ou bien ni a fila ye yiri in dun a bɛ dumɛ arijanna kɔnɔ yan dɛ a tigi ala fana t'a fɛ a ka dumɛ arijanna kɔnɔ pour a kana kɛ dumɛbagaw ye arijanna kɔnɔ yan o de y'a to a y'a bali yiri in na aw balila yiri in na nin ko fila dɔ la kelen de kama dɛ n'a ye yiri in dun a fila bɛ kɛ malikiya fila ye ala fana t'a fɛ a ka kɛ malikiya fila ye a n'a fila ye yiri in dun ou bien n'a ye yiri in dun a bɛ kɛ dumɛbaga de ye yan ala ko a kana yiri in dun pour a kana kɛ dumɛbaga ye yan a ye nin de fɔ ka an fa Adama n'an ba Hawawu k'u wasu wasu k'u bila yiri in dunni la. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين وقاسمهما أو شيطان كللا وفلا يفنها tuma min a ye nin fɔ A kalila kan inni lakuma lamina nasihina ko wallahi wallahi ni ne ye nin kuma fɔ aw ye, ne ye nin kuma fɔ ye, ne y'aw fila ye ko nandiyabaga dɛ. Ka kali nin kan tuma min a kalina nin kan, nin kalili in fana ye an fa Adama ni Hawa a y'u minɛ, a y'u minɛ ka kali a kan ko wallahi ne ye kɔnɔnandiyabaga de ye ka taa fila ma, o de y'a to n ye nin fɔ aw ye, sinon ko wɛrɛ tɛ. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Tuma min shetani y'u fula janfa ni kalili in ye, kalili in ye Adama mina ani Hawa, a y'u janfa ni kalili ye. Kalibaga bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye dɛ. Mɔgɔ caman bɛ kuma fɔ, a bɛ kalili kɛ ka caya, kalibaga bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye. O de y'a to Ala yɛrɛ ko wala tuti kulla hallaf, a ko kalilikɛla ŋana, mun mɔgɔ min ka kalili ka ca, Ala ko i kana tugu a ko i yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ. Kalili camantigi, Ala yɛrɛ ko i k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma, bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye koyi, janfanti de don. Fadallahuma bi ghurur, shetane a ye Adama ani Hawa a y'u fila bila ka taa iri in dunni na ni marasali ye, k'u marasali nin kumaw ye, k'u marasali nin kalili ye. Falamma jaha sajarata, tuma min fila ye iri in dun, Adama y'a dun, Hawawu y'a dun, badati lahuma sawatuhuma, u ka lebu bɔra ɲɔgɔn, u ka lebu bɔra kɛnɛma ɲɔgɔn ye. Adama a ye Hawa ka lebu ye, Hawawu a ye Adama ka lebu ye, bɛɛ ka lebu bɔra kɛnɛma, u ka lebu bɔra. Mana arijanna fini mun tun b'u la, finiw taara. Tuma min Ala sɔsɔra, arijanna fini minnu tun b'u la, finiw bɔr'u la, u fila ka lebu bɔra kɛnɛma. Wattafiqa, i fila kɛra de yaghsifani alayhima min waraqil jannati, i tun b'a kɛ ka arijanna yiribulu de tigɛ ka nɔrɔ u yɛrɛ la. Adama bɛ arijanna ka yiribulu tigɛ ka nɔrɔ a ka lawura la pour a ka lawura kana to kɛnɛma n'a bɛ ye. Hawaw fana b'a kɛ ka arijanna yiribulu tigɛ ka nɔrɔ a ka lawura la pour a ka lawura kana bɔ. Wa nadahuma rabbuhuma, k'u fila tun ni lahala in na, u tigi Ala y'u wele. Alamu ani hakuma an tilekuma sajara, a ko yala ne m'aw fila bali, aw fila filɛ ka nin yiri min dun, ne m'aw bali a la wa? Aw fila ka yiri min filɛ nin ye n'a y'a dun, est ce que ne yala ne m'aw fila bali nin yiri in dunni na wa? Wa aqulu lakuma, n y'a fɔ aw fila ye fana, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, n y'a fɔ aw fila ye fana ko shetani y'a ka jugu de ye, jugu min bangalen don. Ne m'o fɔ aw ye wa? Ko aw fila kana nin yiri dun, ka bange aw ye fana ko shetani y'a ka jugu de, jugu min bangalen don. Donc u bɛɛ ye yiri in dun. Kisatigiw dɔw b'a fɔ ko tuma min Ala Adama ye yiri in don a da kɔnɔ k'a ɲimi, ko cɛ man teli, ko ale ma taa kunu, ko Ala ko Jibirila k'a gɔnɔ minɛ a kana to a kɔnɔ, a kana taa a kɔnɔ. Ko fɛn min filɛ hadamaden gɔnɔ kɔnɔ ye, ko o ye yiri in de ye n'a a jɔra ye. Nin ye siraliyati de, nin ye nkalon de ye. Ɔ ko mɛ an ba Hawaw ko muso ka teli, ko an ba Hawaw ta sera a kɔnɔ, k'o de kɛra musow ma kalo bɔ ye. Ninnu ye siraliyati, ninnu ye nkalon de, tiɲɛ tɛ ninnu na. Ala ko fila y'a dun de, fila ye yiri in dun. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Tuma min nin kɛra ten, qala an fa Adama an'an ba Hawa u fila ko rabbana jalamuna anfusana, ko an tigala an y'an yɛrɛ kun tɔɲɔ dɛ. Wa in lam taghfir lana, n'i man sutura ka yafa n ma, wa tarhamuna, N'i m'an lahinɛ ka nɛɛma lanakunanna minal khasirina anw bɛ kɛ ka fara ka mɔgɔ bɔnɔnenw kan dɛ mɔgɔ minnu pɛrɛdila mɔgɔ minnu bɔnɔna ni ala yɛrɛ man ka junubu yafa ni ala yɛrɛ man ka hinɛ n'i ma hinɛ na an bɛ fara mɔgɔ bɔnɔnenw kan dɛ bon ninnu de filɛ kuma in n'a nana suratul bakara kɔnɔ fatalaqa adamu min rabbihi kalimati fataba alayhi tuma min suratul bakara kɔnɔ yiri in dunna ala ko ko adama ye kumaw dɔ kunbɛ ɲɔgɔnya ka bɔ a tigi ala fɛ tuma min a y'o kumaw fɔ dɔrɔn ala ye tuubu k'a ye o bɛ suratul bakara kɔnɔ o kumaw de filɛ nin ye adama ni hawaw u ye kuma minnu fɔ ni ala y'u ka tuubu mina o ye nin de ye rabbana jalamuna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina u fila ye nin de fɔla y'u ka tuubu mina israiliyati dɔ bɛ na yan fana bidiya mɔgɔw bolo bidiya mɔgɔ minnu bɛ tawasulu kɛ bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam minnu bɛ tawasulu kɛ n'u bɛ ciden bila u ni ala cɛ ala nin kɛ an ye ni muhamadu hɔrɔma ye ala nin k'an ye ni ciden ka hɔrɔma ye ciden yɛrɛ ɲɛnamaya la a ye mɔgɔ bali nin na hɔrɔma bɛ ciden na dɛ mɛ ciden ka hɔrɔma in bɛ ani ala cɛ dɛ o tɛ se ka kɛ sababu ka foyi bɔ ala bolo a ka nɛɛma la k'a di e ma n'i bɛ ala deli i bɛ ala de deli mɛ i t'a deli ni ciden ka hɔrɔma ye bon minnu b'o o kɛ bijahi nabi bijahi mustafa o y'u ka delila kɛ hadisu israiliyati dɔ ye makjuba ala nabi hadisi mawdu ko tuma min ala ye adama da ko a ye yiri in dun ko yiri in dunni in kɔfɛ ko adama ko n tigi ala n b'i deli n'i ka nabi ɲuman in laban in ka hɔrɔma ye ala i ka yafa n ma e ko ala ko adama e y'a dɔn cogo di ko nabi ɲuman laban bɛ ne bolo k'a dɔn ko hɔrɔma b'o ye ko n'i ye ne deli ni o tɔgɔ ye n bɛ se ka fɛn tɔ ye fo i ye ne deli ni o tɔgɔ ye e y'o dɔn cogo di ko a ko ala tuma min ye ne da ka nin fiɲɛ k'a kɛ n na n ye n kun kɔrɔta ka laarisu lajɛ n ye a sɛbɛnlen ye laarisu la la ilaha illallah muhammadu rasulullah n y'o sɛbɛnlen sɔrɔ n y'o sɛbɛnlen ye laarisi la bon n y'a dɔn i tɛ mɔgɔ si tɔgɔ fara i yɛrɛ tɔgɔ kan fo mɔgɔ min ka di i ye ka tɛmɛ hadamaden bɛɛ kan o de y'a to n y'i deli ni a tɔgɔ ye ayiwa ko ala ko adama n yafara i ma Sheikh Albani ye nin don a ka kitabu kɔnɔ silsilatu hadis da'ifatu wal mawdu a ko hadha hadisu mawdu makjub ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam a ko ni hadisa ye hadisa nkalon dilalen de ye nkalon k'a dila k'a da ciden kan sallallahu alaihi wasallam a ma fɔ mɔgɔ ye a ma fɔ mɔgɔ ye adama ni hawaw ye kuma minnu fɔ ni ala y'u ka tuubu mina a filɛ yan nin de don rabbana jalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال ألقوا اهبطوا بعضكم لبعض عدو bon ni min filɛ nin ye a bɛna kuranna kɔnɔ ihbit komi an tɛmɛna la kelen demire ihbiti a bɛna yɔrɔ dɔ la ihbita a bɛna yɔrɔ dɔ la ihbitu a bɛna mufaradu la a bɛna musanna la a bɛna jamu la bon dɔnnikɛbaaw ko n'a nana mufaradu la kelen na ihbitin o ye bulisa ye o ye bulisa ye n'a nana fila la ihbita o ye i bulisa ani adam an ba hawa o ye adama furumuso de ye o b'a nɔfɛ ni demire fila yɔrɔ fɔra yɔrɔ min ala kan bɛ bulisa ni adamu de ma hawa kɔni adamu ka muso de don o b'a nɔfɛ o tɔgɔ ma fɔ o yɔrɔ la mais a kɛra jamu ye yɔrɔ min komi nin yɔrɔ ihbitu adama hawawo iblis bonkasiri ko dɔw bɛ saa fara kan parce que o bɛ irisilaliyatu dɔ la ko setane don cogo arijanna kɔnɔ ko saa dɔ de y'a kunu ka don arijanna kɔnɔ k'a fɔnɔ mais o fana se sahalen tɛ mina israiliyat o ye israiliyati de a ko dɔw u bɛ saa fara kan dɔw fana ma sɔn saa ko in na donc ni jɛmiri ni jamu nana komi a bɛ yan cogo min hibitu ibulisa adama hawaw iblis. O mɔgɔ saba Ala ko a ye jigin dugukolo kan, a ye ɲɔgɔn juguw ye. Adama n'a ka juruya ani shetani n'a ka juruya, aw ye ɲɔgɔn juguw de. Walakum fil ardi mustaqar, awa sabati yɔrɔ b'aw bolo dugukolo in kan, n'a bɛ sabati a kan. Wa mata'u ila hina, ni damu ka taa ka saya wagati ma. Sabati b'aw ye dugukolo kan, a n'a b'a ka damu bɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ dugukolo kan ka taa wagati la, wagati min ni ne y'a latigɛ k'o kɛ aw ka lajali ye, ka lajali min latigɛ aw ye diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ kelen kelen b'i ka damu bɔ diɲɛ kɔnɔ sani o lajali ka se. N'o sera don min, o ye e ka diɲɛ ko bannen. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. قال ala ko fiha tahyawna, awa nin dugukolo a bɛ ɲɛnamaya o de kan dɛ, a ka ɲɛnamaya bɛ kɛ nin dugukolo de kan. Wa fiha tamutuna, a bɛ sa ka don nin dugukolo de jukɔrɔ. Wa minha tukhrajun, a bɛ bɔ nin dugukolo de jukɔrɔ lahara. A bɛ komi aya wɛrɛ la ni Ala ko minha khalaqnakum, nin dugukolo ne y'a da ka bɔ nin dugukolo de la. Wa fiha nu'idukum, n'aw sara fana ne b'aw sagi ka don nin dugukolo de jukɔrɔ. Wa minha nukhrijukum tarata ukhra, awa boli laban kiyama kɛnɛ kan ne b'a bɛɛ bɔ nin dugukolo de jukɔrɔ. A bɛɛ bɛ bɔ nin dugukolo jukɔrɔ ka na Ala ma. Donc Ala y'a yira hadamaden balo yɔrɔ si tɛ hadamaden na ni dugukolo ko kana tɛ. U bɛ min fɔ ko dɔw taara kalo la dɛ, ko dugukolo dɔ bɛ yen dɛ, awa u jiginna yen dɛ, a bɛ nkalon. Hadamaden bɛ se ka dɔnnikɛbaaw y'a sabati, i bɛ se ka yɛlɛ ka taa kalo la, kalo bɛ san ni dugu cɛ dɛ. Mais k'a fɔ ɲɛnamaya yɔrɔ de bɛ hadamaden bolo dugukolo awa sanfɛla la ou bien san ni dugu cɛ, o tɛ. Ala ye hadamaden da ka dugukolo da k'o de k'i ka ɲɛnamaya yɔrɔ ye. A ko i bɛ ɲɛnamaya dugukolo in de kan, i bɛ sa, i ka su bɛ don o de kɔnɔ. Awa yawmal kiyama dɔ i bɛ bɔ nin dugukolo de jukɔrɔ. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم، ألقوا آدم الدون قد أنزلنا عليكم اللباس، ni Ala ye finiw jigi ka na aw ma. Yala finiw minnu bɛ hadamadenw na n'an b'an ka lawuraw sutura n'a ye, fini jiginna ka bɔ sanfɛ de wa? Mais Ala fana ko ko ale ye finiw jigi. Dɔnnikɛw ko laɲini mun ye? Maana finiw bɛ dila ka bɔ fɛn minnu na, olu bɛ balo ni min ye, o ye sanji de ye. Sanji bɛ bɔ sanfɛ de. Kɔɔri ninnu filɛ, mun bɛ kɔɔri bɛ balo ni mun ye ni a bɛ dila ka kɛ fini ye? Sanji tɛ yan. Wala fini bɛ bɔ minnu na, o balo o bɛ bɔ sanfɛ, o ye sanji ye. O de y'a to ale Ala ko ko a ye fini jigin. Sinon fini yɛrɛ bɛ dila dugukolo de kan yan. Mais fini bɛ bɔ minnu na, olu bɛ bɔ ni mun ye ka balo ni mun ye, o ye sanji de, o bɔra sanfɛ de. O de y'a to Ala ko n ye finiw jigin ka na aw ma. Yuwari sawatikum, fini minnu n'a b'a ka lewura sutura n'o ye. N ye finiw jigin ka na aw ma, fini minnu n'a b'a ka lewuraw sutura n'o ye. Wa risa, ani finiw dɔ bɛ yen, o ye de aw b'o dɔn k'a yɛrɛ pare n'o ye dɛ. N ka fini dɔw de n ka lewura ka sutura o bɛ yen, ani pare fini fana b'a dama. Ni mɔgɔ yɛrɛ b'i ka so kɔnɔ, i bɛ fini minnu dɔn o b'a dama o. Mais n'i b'a fɛ ka bɔ ka taa yɔrɔbaw la ou bien ka t'i ka mɔgɔba dɔ fɛ, fini minnu bɛ dɔn, ani n'i yɛrɛ b'i ka so kɔnɔ, n ka fini dɔ dɔrɔn k'i ka lawura sutura, minnu man k'i ka lawura ye o kana ye, o tɛ kelen ye. Lawura sutura fini b'a dama, fini min fana ye pare fini ye a b'a dama dɛ. Ayiwa nin fila bɛ ne Ala de y'a jigin ka na aw ma. Finiw dɔw bɛ yen a b'olu dɔn dɔrɔn ka lawura ka sutura dɔn, finiw dɔw bɛ a b'olu dɔn yɛrɛ pare de kama, ni Ala de y'a bɛɛ jigin ka na aw ma. Wa libasu taqwa zalika khairu, mais Ala ko Ala ɲɛsiranya fini o fana ka wusa diɲɛ farikolo lawura suturali fini ye. Parce que fini filɛ cogoya fila de don, fɛɛrɛbɔ ye cogoya fila de ye, libasul hissi wa libasul manawi. Libasul hissi o ye mun ye? Fini min bɛ don ni hadamadenw b'a ye, lawura sutura fini ani ka fini don k'i pare. U b'a fɔ nin ma libasu hissi, alibasu manawi. Bon, fini min fana ye maana fini ye, o ye Ala ɲɛsiranya ye. Ala ɲɛsiranya, Ala ɲɛsiranya fana ye fini dɔw de ye. Ni hadamaden Ala ɲɛsiranya b'i bolo, Ala ɲɛsiranya in b'i bila baara minnu na, baara ɲuman minnu kɛli la, ani a b'i bila haramu minnu toli la, o bɛ kɛ sababu k'i sutura diɲɛ kɔnɔ, et puis a b'i sutura lahara fana. Ala ɲɛsiranya bɛ kɛ hadamaden k'a k'i ma tangana ye, k'a k'i ma sutura ye, k'i sutura, k'i tanga ka bɔ Ala ka lajaba ma. O de y'a to Ala ko ala ɲɛsiranya fini o yɛrɛ de ka fisa fana ka tɛmɛ hali diɲɛ masiri fini ni diɲɛ lawura sutura fini kan. Ala y'o ɲɔgɔnna fɔ taama fana la. Tuma min taamaden ka taa hiju la, a ko watajawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ala ye fɛn fila de fɔ o yɔrɔ fana la, diɲɛ ka sure fana ani lagara sure fana. Ala ko n'i bɛ taama, i bɛ taa hiji yɔrɔ la, hiji dɔ, a ko a ye sure fana ta dɛ, diɲɛ sure fana a y'o ta. A ko min ye Ala ɲɛsiranya fana sure fana, watajawwadu fa inna khayra jari taqwa. A ko a ye diɲɛ sure fana ta dɛ, mais sure fana min ka fisa diɲɛ fana ka sure fana ye, Ala ɲɛsiranya ka sɔrɔ taamaden bolo i ka taama la. N'i bɛ taamadenya la ni Ala ɲɛsiranya b'i bolo, o ye sure fana min ye, o fana ka fisa ka tɛmɛ hali diɲɛ ta kan. Awa, finiw fana b'o cogo de la. Fini min bɛ ye, o ye diɲɛ finiw ye. Fini dɔw bɛ o tɛ ye, o ye Ala ɲɛsiranya fini. Awa, Ala ko Ala ɲɛsiranya fini o de ka fisa hali ka tɛmɛ diɲɛ fini kan. Zalika min ayatillah, minnu filɛ nin ye, ninnu ye Ala ka taamasiyɛn de ye, Ala ni Ala y'u kɛ aw ye, la'allahum yadhakkaruna, o na kɛ sababu ye ka hakili jigin, k'aw miiri, k'a taasi ka taa Ala ma. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. Ala bɛ adamadenw, Ala bɛ hadamadenw bali ko hadamadenw k'u yɛrɛ kɔlɔsi Ibilisa n'a ka kabila mɔgɔw ma, ka bange hadamadenw ye ka Ibilisa n'a ka kabila juguya bile ka taa hadamaden ma. Ala y'o banga ɲɛ, a y'an fa Adama juguyali min kɛ, ale de kɛra sababu ye k'an fa Adama n'an ba Hawa k'u bɔ arijanna kɔnɔ, k'u bɔ nɛɛma kɔnɔ, ka n'u bila ji wa so kɔnɔ, so min ye sɛgɛ so ye. A y'u bɔ nɛɛma so kɔnɔ ka n'u bila sɛgɛn so kɔnɔ, ka kɛ sababu ye fana k'u ka lawuraw bɔ. U ka lawura kɛlen kɔfɛ, suturalen tun don, ale de kɛra sababu ye k'u ka lawuraw bɔ. Donc Ala y'an hakili jigin ni juguya la, Ibilisa ka juguya min filɛ ka taa an fa Adama ma, Ala y'an hakili jigin o la pour an bɛ se ka yɛrɛ kɔlɔsi Ibilisa ma cogo min. Ya bani Adama, Ala ko adamadenw, la yaftinannakum shaytan, a ko shaytan kana aw la fitina dɛ, a kana aw la jarabi, a kana aw la fitina, kama akhraja abawaykum min aljannati, komi a y'a bangebaga fila bɔ arijanna cogo min. A fa Adama, a ba Hawa, shetani de kɛra sababu ka ninnu fitina k'u labɔ arijanna kɔnɔ. Ayiwa fana, a kana aw fana sɔrɔ dɛ. A ye min k'a a bangebaga fila la, a kan'o sɔrɔ aw la dɛ. A y'a bangebaga fila bɔ arijanna kɔnɔ, a kan'o o ɲɔgɔnna kɛ aw la dɛ. Yanzi'u anhuma libasahuma, a y'a ka bangebaga fila ka finiw bɔ u la, a y'u ka finiw fosi ka bɔ u la, ka kɛ sababu ye k'u ka finiw fosi ka u ka finiw bɔ u la, liyuriyahuma sawatihim, pour u fila ka ɲɔgɔn lawura ye. A y'u fini ka finiw b'u la pour ka ɲɔgɔn lawura ye. Innahu iblisa yarakum huwa wa qabiluhu, Iblisa n'a ka kabila bɛ aw ye, min haythu la tarawnahum, aw t'u ye yɔrɔ min, olu bɛ aw ye yɔrɔ la, aw t'u ye yɔrɔ min. Iblisa n'a ka kabila mɔgɔw, i y'a dɔn hadamadenw bɔra Adama la cogo min, jinna fana bɛ bɔra Iblisa la o cogo kelen de la. Adamadenw fa ye Adama ye cogo min de, jinnaw fana fa ye Iblisa o cogo kelen de la. Ayiwa, Iblisa n'a ka kabila mɔgɔw, jinnaw, u bɛ hadamaden ɲɛ, mais anw de t'u ye, mais olu b'anw ɲɛ, mais anw t'u ye. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka kuma dɔ la, A ko diɲɛ kɔnɔ hadamaden anw tɛ Ibulisa n'a ka kabila ye, olu b'an ɲɛ diɲɛ kɔnɔ, anw t'u ye. A ko lahara fana anw fana bɛ olu ye, olu t'an ɲɛ. Insaha Sɛku Sila bun Tɛmiya nin fɔ, diɲɛ kɔnɔ anw t'u ye, olu de b'an ɲɛ, mais lahara an fana de b'u ye. Hari ni jinna silama minnu donna arijanna kɔnɔ, jinna muminu minnu donna arijanna kɔnɔ, ko anw fana de bɛ olu ye, olu t'an ɲɛ arijanna. Mais diɲɛ olu fana bɛ anw ɲɛ, an t'u ye. Ni Ala kɔni ko yan, ale n'a ka kabilaw b'aw ye, aw ɲɛ tɛ olu la. Mais hari ni jinna ni mɔgɔ dɔw ko a mɔgɔ dɔw fana bɛ jinna ye, ayi, i a yɛlɛmana y'a ye cogo wɛrɛ de la. I ma jinna a ye cogo la dɛ. Ni jinna b'a fɛ k'a yɛrɛ jira hadamaden na, a bɛ yɛlɛma de, parce que o danfɛn fila la yɛlɛmali kɛ u ye, jinna ni malikiya. Jibirila tun bɛ na dahiyatil kalabi, arabukɛ dɔ de don. Jibirila tun bɛ na ciden na, ciden ka sɛba dɔ de. Jibirila tun bɛ na o sawura la ciden na wagati caman. N ko don dɔ la ka harisa ja in na, a y'a yɛrɛ kɛ burusomɔgɔ de, burusomɔgɔ minnu bɛ Madina. Don dɔ la Jibirila nana ciden ma burusomɔgɔ sawura de la, la yura ale asaru safaru, i tɛ hari taama taama fana taamasiyɛn la yan. A nana hari burusomɔgɔw bɛ ciden wele cogo min, ka ciden wele cogo, ya Muhammad, pour jama tɔw kana dɔn. Donc malika bɛ yɛlɛma ka don sawura wɛrɛ la. Ala y'a kɛ jinɛw fana ye, u bɛ yɛlɛma ka don sawura wɛrɛ la. Ni ke e ko ko aw ko wa Ala ko jinɛ tɛ ye, ni hadamaden fana bɛ jinɛ ye, fo a bɛ don a la bɛ kiri. Ayi, a bɛ yɛlɛma ka kɛ cogo wɛrɛ de la, e b'a ye cogo wɛrɛ la, i t'a ye a ka jinɛ dali cogo la. A yɛlɛmana ka kɛ fɛn wɛrɛ de y'a ye. Inna jalina sayatina awliya lilladina la yu'minuna. Ala ko ale ye sɛtanɛ kɛ bisi ɲɔgɔn ye mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu tɛ limaniya, mɔgɔ minnu tɛ muminiw ye, sɛtanɛ ka bisi ɲɔgɔn ye olu de. Donc kuranna aya caman b'a yira na ko walijuw bɛ sɛtanɛ bolo. A dɔ filɛ yan, inna jalina sayatina awliya lilladina la yu'minuna. Ni Ala ye sɛtanɛ kɛ walijuw ye, bisi ɲɔgɔn ye mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu tɛ limaniya. Donc nin y'a yira na sɛtanɛ ka walijuw bɛ, Ala ka walijuw bɛ. Mɔgɔ caman trompera Afiriki mun na, ni mɔgɔ caman y'u sɔrɔ k'u tromper ko waliju waliju waliju. Walijuya an t'a nakariya. Ala ye walijuya fɔ kuranna kɔnɔ, ala inna awliya Allah la khawfa alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Ala ko ni Ala ka walijuw, ni Ala ka bisiɲɔgɔnw, siranya ewa siranya t'u ye, dusukasi t'u ye. Yomana kama dɔw tɛ sira, n'u bɔra diɲɛ kɔnɔ, u bɛ mun to u kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ, u tɛ dusu kasi a la. Mais Ala ko waliju ye jɔn ye? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mumini de ye, n'a bɛ siran Ala ɲɛ, Ala ka waliju don. Silamɛ bɛɛ Ala ka waliju. Mais a ka Ala ɲɛsiranyaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min, a n'a ka limaniyaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min, a ka bisi ɲɔgɔnya ka taa Ala ma, a bɛ ɲɔgɔn ye o de la. Maana min ka Ala ɲɛsiranya ka bɔ e ta ye, a ka limaniya ka bɔ e ta ye, o ni Ala ka surun ka tɛmɛ e kan. E fana ka Ala ɲɛsiranya n'i ka limaniya ka bɔ min ye, e fana ni Ala ka surun ka tɛmɛ o kan. Walijiya bɛ nin cogo de la ka taa. Mɔgɔ kelen kelen limaniya hakɛ min b'i la, Ala ɲɛsiranya hakɛ min b'i la, i ye Ala ka waliju n'o hakɛ ye. Mais walijiya tɛ danbe ko ye, kabila ko tɛ, parti ko tɛ, tiɲɛ tɛ. Walijiya tɛ tiɲɛ ye, danbe tɛ, kabila ko tɛ. Walijiya sugu minnu filɛ jamana ninnu kɔnɔ yan, ninnu kɔni ye tɔrɔnpeli de ye dɔrɔn, ni wali wariw dunni, u bɛ wali wariw sɔrɔ k'u dun cogo min, u bɛ mɔgɔ bololafɛnw sɔrɔ k'u dun cogo min dɛrɛ, o de filɛ nin ye. Sinon walijiya tɛ tiɲɛ ye, danbe tɛ, kabila ko tɛ, Ala ɲɛsiranya de dɔrɔn. Donc walijuw bɛ Ala bolo, walijuw bɛ sɛtanɛ bolo. Waliju caman bɛ, mɔgɔ caman bɛ, mɔgɔw b'a fɔ ko waliju waliju, a caman ye sɛtanɛ ka walijuw de. Sɛku Sira bun Tɛmiya ye kitabu dilan nin kan, Al-Furqan bayna awliya Rahman wa awliya Shaitan. Ko nin ye faranfansiya ye, faranfansiya, faranfansi min bɛ Ala ka walijuw ni sɛtanɛ ka walijuw ni ɲɔgɔn cɛ. Kitabu dilala nin kama, a bɛɛ delila bɛ bɔ kuranna ni hadisa de la. Sɛtanɛ walijuw bɛ, Ala ka walijuw bɛ. O de y'a to Imamuna Shafi'i rahimahullah a ko n'i ye mɔgɔ ye a panna san ni dugu cɛ, a taamana ji kan, a ko i kana kaba a la fɔlɔ dɛ. A ka kuma fɔtaw a n'a ka kɛwalew u yira kuranna ni hadisa la. N'a ka kuma fɔtaw n'a ka kɛwale ni kuranna ni hadisa ye ɲɔgɔn ta, a ye panni min kɛ san ni dugu cɛ, a ye taama min kɛ ji ka bonya don, Ala y'a k'a ye. U b'a fɔ o de ma ko karamatul awliya. O ye bonya ye, Ala y'a k'a ye. Mais n'a y'a ka kumaw ni a ka kɛwalew yira kuranna ni ciden ka sunna la, a n'a a ka kumaw ni a ka kɛwale ni kuranna ni sunna ma ɲɔgɔn ta, sɛtanɛ ka waliju don, sɛtanɛ de panna n'a ye, sɛtanɛ de taama n'a ye ji kan dɛ, Ala ka waliju tɛ. Ah, mɔgɔ caman min n'u ko walijuw dɔn, mɔgɔ kelen kelen i ni Ala cɛ, sira Ala ɲɛ, i ka tilen i ni Ala cɛ, u ka fɔtaw, u ka kɛtaw ani kuranna ni hadisa yira ɲɔgɔn na kɛ, u bɛ ɲɔgɔn ta. A dɔw tɛ hiji yɛrɛ, i t'a a si ye n'u bɛ jaka bɔ. Diɲɛ bɛ, diɲɛ nafolo bɛɛ b'u bolo, u yɛrɛ bɛ waso, nin bɛ n bolo, nin bɛ n bolo, nin bɛ n bolo, nin bɛ n bolo. Mais a b'u ye, a bɛ mɔgɔ jumɛn ye u da la k'u bɛ jaka bɔ? A b'u ye hiji yɔrɔ la wa? A b'u ye télé ni arajo la n'u bɛ mɔgɔ waaju wa? A ye sira la ɲɛ, a y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan. U bɛ waso ni jama in de ye dɔrɔn. Kelen kelen bɛ waso ni jama in, ne bɛ se ka nin kɛ, ne bɛ se ka nin kɛ, ne bɛ se ka nin kɛ. Mais a si tɛ yen ko a bɛ sigi ka kuranna tawusiri mɔgɔ ye, u bɛ ka ciden ka hadisa sarahu mɔgɔ ye, u bɛ ka tawhidi fɔ mɔgɔ ye, u bɛ a ye tugu ciden kɔ, a ye lahara ɲini, a ye ba diɲɛ la, i t'a mɛn a si la. Ka waso n'u yɛrɛ ye dɔrɔn, ka waso n'u ka jama ye dɔrɔn, ka waso n'u ka sɔrɔ ye dɔrɔn. Walijiya tɛ nin ye o. Bɔnsɔn ko tɛ, danbe ko tɛ, kabila ko tɛ. Walijiya tɛ cɛ ni musoya la, waliya tɛ jɔnya ni hɔrɔnya la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ siran Ala ɲɛ, i ye mumini, Ala ka waliju. Donc waliju ye cogoya fila de, mɔgɔw k'o faamu. Sɛtanɛ ka walijuw bɛɛ, Ala ka walijuw bɛɛ. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. بارك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.